Zarafa ka épice 3 année nge a bɛ kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la wa a ka dɔn k'a fɔ ko Zarafa ka tobili bɛ sɔrɔ orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila kelen fu. Bi an bɛna cɔgɔnji dumanba kɛ wa a ka dɔn k'a fɔ ko cɔgɔnji kɔni ale bɛ se ka dilanko 120 na wa bɛɛ lajɛlen de ka di. An bɛ malo daji ani cɔgɔn an b'a daji su kelen bɔ ɲango a dajilen ɲuman an bɛ sɔrɔ k'a ta sa k'a ko k'a jɛ pasi ka sɔrɔ ka kɛfɛn tɔw fara kan sa k'a siniko ɲɛɲini. A ka dɔn k'a fɔ ko malo in ani an ka cɔgɔn in a bɛɛ lajɛlen hakɛ bɛ taa ɲɔgɔn na. An bɛ ɲamaku ani koko bara kelen fara kan n'a sɔrɔ la sumadiyala minnu b'an bolo i n'a fɔ bɛnɛfundi a n'a tɔw i b'o k'a la i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Ni bɛnɛfundi dɔrɔn de b'i bolo tɛ baasi ye an bɛ ji fara kan sisan ka sɔrɔ k'a siniko ɲɛnabɔ. Ni mikisɛri tɛ maa minnu bolo aw b'aw ta bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a sin sugu la. Sinikɛlan bɛ an maa minnu bolo an ka so an b'an ka sinikɛlan wuli a da la sa miniti damadɔ i b'a ye a bɛ sin ka kuru yɛrɛ kɛ ten nɔ o la an bɛ sɔrɔ ka n'a sɛnsɛn ko fɔlɔ la a ka dɔn k'a fɔ ko ne ye n ta in sin ji litiri kilancɛ la fɔlɔ o kɔfɛ ne tilala tuguni ka ji litiri kilancɛ wɛrɛ fara a kan k'a sin kun ne ka ji mumɛ bɛɛ lajɛlen bɛ komi i n'a fɔ litiri 1 ni kari. Sɛnsɛli fɔlɔ baara ɲɛna an bɛ gilasi k'an ka filen kɔnɔna na k'a sɛnsɛn sɛnsɛliko filanan na o de b'a to a ɲɛ bɛ ɲɛ an bolo kosɛbɛ. An bɛ nɔnɔ k'a la i bɛ nɔnɔ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma lait concentré non sucré n'o de b'i bolo i b'o k'a la ni lait concentré sucré b'i bolo i b'o k'a la ni nɔnɔmugu yɛrɛ de b'i bolo i bɛ se ka nɔnɔmugu k'a la koyi i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛna sukoroko jate minɛ sisan wa an bɛ kɔgɔ 2 fana k'a la koyi ka sɔrɔ k'a ko kun cɛ ni manɛ sucrivani ye awɔ an b'o da 2 fara k'a k'a la ka sɔrɔ k'a ɲami ɲɔgɔn na sa waasa sukoro ninnu ka yeli. Dakabana funteni min wulilen filɛ nin an dala tan nɔ ni jimanfɛn sugu ninnu mini o de b'a to an farikolo ji bɛ caya kosɛbɛ malo yɛrɛ bɛ farikolo ji caya kosɛbɛ aw bisimila.